Mesdames, Messieurs, bonjour. Désolé d'interrompre votre programme, le président de Blabladougou désire s'adresser à la nation. Bla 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 bla. Et pour la corruption, tout ça c'est dit bla bla bla. Et pour l'école, c'est dit bla bla bla. Et pour les femmes, les conditions des femmes, bla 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 bla. Fanga tan tɛgɛ siri ninnu kan n tun ye min fɔ o kuma de sera han ye na yan i bɛ taa fɔ indi ninnu ɲɛna ko ne ko k'u ka na san i bolo. Ma part de vérité, dans la vérité confiée à l'éternité. Dignité confisquée, hypothéquée, qui nous donne la férocité. Politiciens, ce n'est qu'hier où les cannibales au souffle animal, carcéral, lacrymales sont tombés sous la terre promise. Les mémorables jours sont désormais vendus, pendus, suspendus. Les ténèbres ensorcelées ont pris l'armée par la lumière flamboyante sur nos paupières flagellées. Par les laniètres on fait de la poussière. Dirigeants corrompus, dirigés corrompus, corrupteurs, terreurs et flyers. La pauvreté se transmet de père en fils. Quelle loi d'hérédité! Omne! Toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire et tous les mensonges ne sont pas bons à cacher. Y'a pas mouya, y'a me wa. Blabla, tout ça c'est blabla. Politiciens, tout ça c'est blabla. Blabla, politiciens. Alpha politique india, olukmana politika, wala safra finana jibi. Kakisi tieni ma politicien trop madati miri. Kobele kali, koni mimpila ino joyro de kaka. Fasokola, ou aklibe fuju na broka. Fokanate, arama de undairi mema. Komani kurumbo dum pia fujitala, wa fujite bala. Beje ni joka pagaye, o kadinye ni frafina tajeneye. Beji la bata inena, ninena. Yerema horia, tara noblini klebana. Samwani saba panga jugo klebana puna. Panga tare boatu, bote panga boatu. Yurugu ditasu, sur la French te kotketu. Na duma fodu, jonebe na fodu. Kochebe ma. Lâchez-moi, qu'est-ce qui se passe? Lâchez-moi! Masaka be yelema. Jamana be tabolo min kan. An ye janfa min siri. An ye benga min don. An ye jɛma ko min kɛ o bɛɛ de bolo kɔni ye kɔte kɔni bɛ se ka la sumaya musakajugu a ku bɔlen nin o de bɛ ja minɛ dɔgɔ ma i tan sɔgɔ nin ye musaw ta ye ɲɔgɔn fantanw ta ye hakiliw ka fara ɲɔgɔn na hakiliw ka don ɲɔgɔn na hakiliw ka fara ɲɔgɔn na u hakiliw bɛ kelen u hakiliw bɛ kelen. Benire soro konko be jamana kono jatutu keke parno jamana deuda hirimela kota tsagamu kumala konta maru kumala kuke korila susu cara dura bolu siratununa kada be parle majrila kami ka bape peo bla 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 ça c'est bla bla politicien ça c'est bla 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 bla. Nyemena. Herkambena po baba salam silamɛ foli bi ye adamadenw ka bonya bi ye ni jamana tigiya ko do ala tun ka n'o nɔgɔya i ye walasa mɔgɔnin ɲɛna i ka nin bɛɛ ye nka ni tiɲɛna ani masaba ala bɛ jigila ko bi ye teri masakɛ o lamini kan barikale sabula i ye min kɛ o ye wasakɛ politiki kɛra bi ni siya nɔfɛ tɔ kɛlɛ tɛ fanga nɔfɛ tɔ kɛlɛ do walima kan ka jamana ye silamɛ jamana ye ala wakbar kan ka sun ka teli ka lahara bɛntan t'a ɲɛfɔ kelen kelen. Hey, y'all, Mikey Levy, big respect, you know. So,
Mesdames et messieurs, bonjour. Suite aux événements d'hier, notre président va reprendre la parole. Madame, Messieurs, bonsoir. J'ai fait un rêve l'année dernière. Je vis un pays où le peuple était prioritaire, où la pauvreté était quasi inexistante, où les politiciens n'étaient pas corrompus. À partir de ce jour, ce rêve va devenir réalité. God, the Haile Selassie.